Tumbuktu ayla la fo ko kufuru fem hunda min le humene ko do ko ni farala ale ko ni dele ko ni kan ka ko ni mi ye le trash ko marsier balala bugu dugutigila ko ya ira fo ko ulu kon te jenai ko fina ko bolo dara majuguna ni ko ni kan kala ngoro ko funegeni san wolonfla ale ko ni fatura kuran ko ni sababu yala aywa ambali ma bismillah ye anga bidon kibar kenega kibara folo o talke mi ye la kana bale ayla la fo ko Tumbuktu mi ku ye couvre feu ni ale era kon kera abi kalo kele bonyon go kon bo ko do farala ale ko ni wakati ko ni kan aywa ko kunu ko seben bora ka ira ka fo mi ye Tumbuktu ko ni gouverneur to bakun kante ko ale seben kura bo ka ira fo ko couvre feu kumbe no na kun fora ko abna ke kalo kele kon la ko do kon farala ka wa wakati kele era kon ma fo ala aywa ko o bala kon medaya mi ye octobre kalo kele tay wa ko kunche wakati kon tala folo ko fo ka ta fo la nyinu beda jele kon ga sabati akila jigina ba ira la ka fo ni couvre feu ale yoro kon masigi dore o de ka fo ni yoro ko fole no Tumbuktu ana lamina la kana balia ale kon nyon jalen do ino e mar fatu kon murutilen do yero fan fela la ubeka wali ya chejuguta kanya fi mi ye finitugu ani population bela jelen konima ay wa mai la ka fo ko kabni tumamina mali finitugu ye beri kan konimine mi ye la kana malia o kon nyon jalen do en yoro ko fole konna mi ye che mar fatu gi bambakatu ye wul kon be ka bambakatu wali takanya si Tumbuktu ko kanuma kenengene la population ere sabla mi ye bato yo attaquer o tamene ga boy no mi ye Tumbuktu ere docteur so ana pangulu jigero we bambakati wali takanya si o yoro bela jelema o se fe mi ye Tumbuktu ere gouverneur ni ale ere to ga banku tante ale la nyini do ke kaira ka fo ko couvre feu ko instaurer Tumbuktu ana lamina ibara folo kon na akun ira da ka fo de ka akon mina kalo kelen kon banyo ko kon ke o kalo kelen kon na la ko ga damne 21h la fo ka tabla 6h du matin ma chite bo wa bolfe munu be bolini wakati la o e finin tugu doro ne ka bolfe o se fe ira ka fo ko kalo kelen kon dafalen do nga ali bi la kana balia ale kon ma ba o se fe re u yala yini ka do fara eni wakati kon ka ira ka fo u be bara mina no bara nun kon sira akun chetmaye mi ye couvre feu ale kon be dabla Tumbuktu ana lamini bela jelen konna ay wa tamene ka boye kibara wala mambulo ka dokuluka o de ga ira ka fo se masi ma nulu kon ku yitama do buluda ni tamay kan ke juma nata mi ye barabu kon dugutigila ka we ulu ya ira ka fo ko ulu kon tejene eni tamay ka ke ay wa kibara mun selma ulu ya ira na ka fo se masi ni ale kon ye coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Mahmoud Digoye ulu kelen do ka tama ba do kon buluda ni obeke octobre kalo kleta an saba konona la o se fe mi ye barabu la dala tiguye ana dugutigi so mawi ulu kon bora ka ira ka fo video do la bololo sanfe ko ulu kon ma jani eni tamanye ko sabla ni tamanye min nani kololo re kanya fi anga jamana ma uya ira ka fo ko kumba flabe no ulu kon te fe ni tamanye ga ke kun folo o ye jamana yele la lai ko ambe wakati mina bi jamana mogote eni tamanye na ko jamana mogobe bega demedo jamana dunyi kelengena munu be ekelege yoro la wala sa ala ka sebaya du ulu konuma o se fe ko la kana balia o nyonya lebe ko malien do ko ni chama mele ka bonu nina ko asamke la kana balia ko nte wakati mina mogomna foki mina joro ko kon keleke ni konona la o se fe tuguni uya ila ka fo tuguni ko akilna jigina ko etama ba munun kera anga jamana kono kateme ko atama do se fe alika kingono la no e badabuna lamini ni Mahmoud Digo erebe o roko fole ngonna ko o e korolo chama la se o kingono mogoma ni o kera Ibrahim Boubacar Keita ka wakati ni akera le 12 le 13 le 14 juillet ni tamamba min kera ni ma chama beno ulu kon jogina wa ma chama fana beno ulu kon fatura ko ni atagala je ko ali bi ko du do be badala bugu du munu meno nulu masega nyina ni wakati kon ko sabla e korolo chama kon na se ulu ka sigida mogo konima ko ma do beno ulu kera finyeto e wa ma do be ulu fatura ko o ko mina ni tamanyo o la se uluma o de kumna ulu kon be wakati mina bi ulu te feni tamay kon ga ke ka sega ani nyogona wore kon ke ulu kon ga kingono ko ulu kon tina jeni ni tamay ay wa tamene ga boye kibara wore mambulo ga kuluka ori ga ida ka fo ko fina police to ma ko ulu kon e buruda majugunani konika ay wa kibara mun sila ma wula ida na ka fo ko police ga bara mu okum kon na nuko ko lagana ale kon ke anga jamana kono o se fe mi ye ko fina koni commissariat ma we ko ulu kon e buruda manani konika ni marfa ani o se bera yurugu kon fana la anga jamana kono ay wa o se fe ko eni kera mi ye septembre kalo kile mu ani shegin kono la ko ma do e wole ga dugula mi ye ko fina police
maaw ye ka ɲɛfɔli k'u ye ka yira k'a fɔ ko ale kɔni sigalen don maa dɔ kɔni na o hukumu kɔnɔna la min ye ni polisiso maaw ye olu kɔni wulila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda u ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la k'u ye maa kelen kɔni minɛ u kɔni ye o maa kelen minɛ ka taa n'a ye u dagayɔrɔ la ka taa ɲininkali caman kɔni tɛ ngɔ a la nka a yirala k'a fɔ ko ɲininkali ninnu kɔni kɔnɔna la ni maa kofɔlen in ka jaabi ninnu sen fɛ ko a kɛlen don ko sigɛlama don sabula ka kuma dɔw kɔni jɛlen tɛ polisiw n'u ka baara hukumu kɔnɔna la olu kɔni sera ka gɛrɛndɛ kɔni kɛ ni maa kofɔlen na ka sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda u bɔra kalama ka yira k'a fɔ ko marifa 2 kɔni kun b'a kun o y'a ɲininka ni marifa in kɔni bɔtogo kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw de bɛ yen nɔ u bɛ ni marifa ninnu kɔni fida ale kɔni ma a kelen ka o maa ninnu kɔni togoya fɔ ni finitigilakaw ye olu fana wulila ka taa maa ninnu fana sɛgɛsɛgɛ k'u boloda o maa kofɔlen ninnu kɔni kan n'o olu kɔni bɛ taa maa 2 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni na ayiwa u kɛlen k'o maa ninnu fana minɛ olu fana ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ min ye marifa kɔni feere kan k'o ye agent de sécurité ye u kɔni taara o maa kofɔlen kɔni minɛ nka an bɛ wagati min na bi o agent de sécurité ale yɛrɛ kɔni togoya ma fɔ an ye nka ni maa kofɔlen ninnu k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka yira k'a fɔ ko kalabankoro a yira k'a fɔ ko funɛkɛnin dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale fatura ka sababu kɛ kuran kɔni ye ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye funɛkɛnin ni ale yɛrɛ si bɛ taa san 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ ni a tɔgɔ ye Marcel Ali Tarawele ayiwa ko ale kɔni yɛlɛla u ka so kɔni sanfɛ ko ka taa kulonkɛ la tuma min na ale kɔni ye nɛgɛ dɔ kɔni ta ka maga kuranfili dɔ la o kuranfili ninnu kɔni sababuya la kuran kɔni ye ale kɔni minɛ ni ale kɔni fatura ko kuran kɔni kelen k'ale minɛ maa yɛrɛ kɔni kun ta ale kelen fɛ a kelen de kun bɛ sanfɛ a somɔgɔw taara bɔ a su de kalama ni y'a fɔ a yɛrɛ ka kumakan ye a ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko o tension dɔ yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu t'a kalama ko kuranfili bɛ yen nɔ ni kuranfili min yɛrɛ bɛ se ka kɛ n'a a ma protéger ni a bɛ kɛ sababu ye ka olu kɔni den fatu olu yɛrɛ kun t'o kalama sabula olu ye maakura ye olu yɛrɛ mara ala ma mɛn ko olu ye Marcel kɔni to yen ka taa kulonkɛ kɛ sanfɛ ko tuma min na a taara ka kulonkɛ la ni kasara in kɔni y'a sɔrɔ olu y'a kɔrɔkɛ de bila ka taa wele walasa a ka na u ka dumuni kɛ o taara a kɔni dalen sɔrɔ ko olu kɔni bɔra kalama o togoya de la min yɛrɛ ye ni kin kɔnɔ mɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnna kalabankoro mɔgɔw u caman y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ nin waleya in siɲɛ fɔlɔ ye ko kuranfili caman bɛ olu kɔni ka yɔrɔ la a bɛ kasara kɔni lase denmisɛnninw ma tuma caman an balimamuso dɔ fana kumara ale ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale den bɛ san 11 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni na a wagati ale den fana kun taara kulonkɛ la k'o to a ka kulonkɛ la nin waleya in kɔni y'ale sɔrɔ olu taara bɔ den kan den binnen don fo a bɛ ka jeli kɔni fɔnɔ nka olu ye den ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la joona o kɛra sababu ye k'o kɔni kisi nka ko hali bi kɔlɔlɔ dɔw kɔni bi ale kɔni na ayiwa hali bi o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ala ma mɛn a tɛ tɛmɛ kalo 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni kan min ye Bamakɔ sigida fɔlɔ la an y'a ye ja dɔw kan bɔlɔlɔ sanfɛ ka yira k'a fɔ min ye EDM yɛrɛ baarakɛlaw ye maa 2 bɛ yen nɔ olu kɔni ye ni kuran kasara in kɔni sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la maaw kɛlen don ka welewele bila min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye u ka fɛɛrɛ kɛ EDM ka fili minnu bɛ yen nɔ ni a protégelen tɛ u ka fɛɛrɛ kɛ k'a protéger sabula denmisɛnninw de bɛ maaw bolo ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan